Ambalma auni nyankma abalom so madame Sisi Ramata Sissoko ana u batantira ka bo Atlanta États-Unis. Bi mi fe ka min nyafo nyana parce que ne fe ni a jete mine dugu do be kofe nyana dugu be do be nyafe nyana. Dugu do développera dugu do ma développer. Dugu do la bebe dubini ke bebe jimi bebe ta école la samara be besina beka kare jeli. Mais dugu do la kongo be bela yoro nogo nogoli mo hoteta école la. Ça veut dire que munu be nye u ye kodo de famu munu be koma mi famia aka kan fendo bi o beka ngo don dugu kon pour que jamana ka se ka tanye ne fe mi na mi nya fo ye bi obola mi na mi nya fo to ko photosynthèse nyara do na photosynthèse yeah, no. Très simple ama a compliquer le tali doni to kana photosynthèse o koro yelen ka dlani yo ka dune ano femi yele ne badla mais ça ninga o na question do poser kuna question folo fen nani dmeme nyena munu nye fui machita sara abi fu question flana anga ke sisan mbe fe ka yiri turu ni e bogo dita okay bogo nye bogota ka jita ka yiri dienda ka jikala okay afalina ka janya mais nye bogo hake minta nyo pese de nye bogo kilo keme ani 10 litres wakeli 1000 litres maintenant 1000 litres d'eau égale 1000 kilos à 4 degrés Celsius parce que 10 poids peut changer selon la température mais là il comme 4 degrés Celsius d'eau donc 10 kilos wakeli 1000 kilos oui une tonne ani bogo kilo keme nye yiri turu après quelques années yiri boyana ka ke kilo keme 100 kilos o kera wiye ngele nga yiri lage nya calculer ji min ba kono ji bena 30% ma 70% o bena matériellement c'est comme yiri yere bogo kilo keme nano fana peser 100 ko fe nya yi ko bogo yin fe ma boala fe foi bogo yin ba placer là donc bogo yin te bogo foi ma boala mais ji kon bana mais ji be bana mais nya yiri kono ji damata kono femba kono minte ji donc munde nyagamina ka ke yiri ye minte bogo parce que amaro bogo te parce que nye bogo pese bogo te amaro ji fana bete parce que nye ji jete mine ji kono bana mais yiri bete ji do ali ni ntara yiri kono yiri bete ji donc ça veut dire que ji ni bogo kofe femwera duna yiri kono minya to yiri nkera 100 kilo a jeyana atemena bogo yere ka mais abora bogo lila maintenant ni question fly na sera ko répond o bato ambe fen chaman famia mais fa sala ngo o fait pendant qu'il be miri mena ni musique ala be miri pendant que ni musique be jouer quoi mais est-ce que awe nyele yin ko men bamana bo Sénégal de kundo ko ni forote mo mbolo joro tila ni dabati bolo kuma rotila o ko radi bo dabani ambo de dem sa o e pelu ni aratode ani buriyati ani furana I kamale ngoroto no ti bolo joro tila kuma rotila jamana kono ni jamana do mo se ka baraka minanta ubolo ka jamana bara jamana tse ka jo meta samina ta question folo la fen nani dmebe nyena a folo clé yo en tête clé sara abi a flana finier que l'air on paye pas quand tu finis sara a sabana bogo ira wala ka bogo to ya dugo golobe ate sanere o ba di ma ibita papier sin do ba di ma nani na o eji do clé finye bogo ni ji o nani farale nyonka o be yiri fale ka soro foite o be fale nchomia o de be nyefoto o kana ko photosynthèse o koroye klebe do yiri den koro chugomi ka se ka to aka se ka fale donc mi fe ko de nyefo bi parce que ne fe be kan wo famia parce que na ma dugu kolo barante ka tanye parce que fem be bo dugu kolo la
fɛn o fɛn bɛ se ka imagine a bɛɛ bɔ dugukolo de la mais jɔnni b'a di dugukolo ma tile ni fiɲɛ min bɛ sanfɛ o de b'a di dugukolo ma dugukolo b'a bɔ kɛnɛ ma donc n bɛna photosynthèse de ɲɛfɔ n bɛna don chimie dɔɔni dɔrɔn na mais a tɛna gɛlɛya kosɛbɛ chimie kɔrɔ ye élément fɛn kisɛw kalanni ok fɛn kisɛ o ye mun ye o ye fɛn min n'a farala ɲɔgɔn kan ale de bɛ kɛ fɛn bɛɛ ye tubabukan na tɔgɔ ko atome an b'a fɔ ko l'atome est l'élément de base de la matière matière kɔrɔ ye fɛn o fɛn ye fɛn ye mɔgɔ tasa barama verbe a bɛɛ ye atome de mais ta atome ka ca hydrogène oxygène carbone azote hélium nitrogène fɛn caman bɛ a bɛɛ éléments de o de bɛ fara fara ɲɔgɔn kan ka kɛ fɛnw ye n bɛna ɲɛfɔ n'i ye tile ta sisan élément fila min b'a la kosɛbɛ o ye hydrogène ani hélium n'i ye fiɲɛ ta sisan an bɛ fiɲɛ min azote ani oxygène 20% à peu près 20% est oxygène 80% est azote à peu près n'i ye bɔgɔ ta minéraux bɛ komi fɛn o fɛn ye cɛncɛnmafɛn ou bien kɔgɔmafɛn organique b'a la o kɔrɔ yiri minnu sara ni bagan minnu sara o bɛ kɛ 5% ɲɔgɔnna ye a tɔ bɛɛ ye mun ye fiɲɛ ani ji ji n'i y'a ta o formule H2O H2 ani oxygène kelen o bɛɛ ye éléments de n'i k'i bɛ élément miiri kunkolo la a bɛ komi fɛn kisɛw i b'a ye dɔ ka bon dɔ ka dɔgɔ parce que a kɔnɔna na kisɛnin dɔ de b'a kɔnɔ an b'a fɔ o ma ko proton ani neutron proton P o ye positif ye neutron N o ye neutre mais ka dɔw ye n wele dɔ la ko cɛ tanti e bɛ fɛ ka kalan kɛ bamanankan na fɛnw bɛ tɔgɔ ten e tɔgɔ Madu Bamakɔ ne taara faransi Madu bɛ yɛlɛma a bɛɛ tɛ tɔgɔ kelen de ya bon scientifique bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan diɲɛ na k'a fɔ tɔgɔ dɔw bɛ yen an bɛɛ bɛ bɛn a kan ko kan bɛɛ la an b'a fɔ walasa an ka ɲɔgɔn faamu électron proton neutron photon olu bɛɛ b'o la tɔgɔw dɔrɔn de don min dar'i la bɛɛ b'a ɲɛfɔ i ka mɔgɔw y'u ka kan na u k'a faamu n'an ye tile ta tile kisɛ min bɛ jigin lumière kisɛ min bɛ jigin o de tɔgɔ ko photon photo a ye lumière kisɛ dɔrɔn dɔ y'a tɔgɔ dɔrɔn ko photon maintenant n'i ye fiɲɛ ta élément minnu b'a la oxygène ani nitrogène o fɔra dɔrɔn de walasa an k'a faamu ko tɔgɔ dɔrɔn don n'i ye ji ta hydrogène ni oxygène olu bɛɛ ye tɔgɔ de n'i ye bɔgɔ fana ta k'a fɔ ko organique b'a la cɛncɛn b'a la bɔgɔ b'a la ji b'a la fiɲɛ b'a la parce que n'i ye bɔgɔ ta sisan fiɲɛ de b'a cɛmancɛ la fiɲɛ de b'a kɔnɔ ani ji ani cɛncɛn ani fɛn su an b'a fɔ o ma ko organique mais ta photosynthèse kɔrɔ ye di n bɛna ɲɛfɔ mun de la ni ne ye yiriden kɛ nin kɔnɔ ka ji k'a la a bɛ falen cogo di a fɔlɔ ye min ye fɛn o fɛn n'i y'a ta n'a bɛ dan n'a bɛ falen ni nin b'a la a bɛ composer ni fɛn dɔ de ye a dilan ni fɛn dɔ de ye an b'a fɔ o ma birikidenw olu b'a fɔ o ma ko élément organique pourquoi organique parce que carbone b'a la carbone bɛ fɔ élément dɔ dɔrɔn parce que n b'o ɲɛfɔ o bɛɛ ye éléments de mun de la n'i ye yiri da a bɛ falen mun de b'a falen mun de bɛ don a kɔnɔ k'a wuli a ka taa sanfɛ a fɛn fɔlɔ o bɛ bɔ tile de la mun de bɛ tile kɔnɔ yelen kisɛ photon o de bɛ bɔ tile la ka bi i bɛ yiriden min da nin kɔnɔ kan a bɛ bi o kan n'a binn'a kan a bɛ fɛn dɔ d'a ma an b'a fɔ o ma ko électron électron fana bɛ komi fɛn kisɛ dɔ mais c'est négatif o électron n'o y'a gosi a bɛ énergie créer a kɔnɔ o énergie bɛ mun kɛ a bɛ ji de ci o de la yiri tɛ falen ni ji t'a la a bɛ ji ci mun de bɛ ji kɔnɔ hydrogène ani oxygène a b'i kari ka bɔ ɲɔgɔn na n'a y'a kari a bɛ énergie dégager a bɛ fɛn dɔ bɔ c'est comme a bɛ yelen dɔ bɔ o yelen de ye électron ye donc hydrogène ni oxygène bɛ kɛ ten o oxygène min bɛ bɔ ji la dɛ jiri b'o de bɔ o de la n'anw bɛ ninakili anw bɛ oxygène ta parce que o in bɔra ji la maintenant hydrogène min bɛ to ale bɛ kɛ di parce que o fɛn atome kɔnɔ proton min bɛ yen proton ye P ye positif o bɛ kɛ comme plus o caman de bɛ fara fara ɲɔgɔn kan parce que o bɔra la donc positif caman bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ fanga dɔ bɛ d'u ma o fanga a bɛ machine dɔ pousser o machine tɔgɔ ko
ATPase o fana enzyme de enzyme ko moteur lo mimi cellule kono mimi yiri fana kisɛ dɔ de kono n'a yo pousser o be énergie bo o énergie de be fara ɲɔgɔn kan ka kɛ fanga ye ka fɛnw tugu ɲɔgɔn na maintenant mun be tugu ɲɔgɔn na yɔrɔ n'anw bɛ ninakili san bɛ oxygène ta o bɔra yiri la mais anw bɛ min bɔ an nun fɛ c'est comme ni ninakili ko ta i bɛ oxygène ta mais ni ko ta i bɛ min bɔ o ye gaz carbonique ye gaz carbonique fana forme ye CO2 carbone oxygène fila donc CO2 n'o donna yiri kɔnɔ yiri fana énergie min créera tile ye min di ji ma ka ji tilan fila ye ka énergie min créer machine kɔnɔ o énergie de b'a to o CO2 carbone ni oxygène ni o fana bɛ fara o hydrogène nin kan ka kɛ CHO ye bon CHO par exemple n'i ye sukɔrɔ ta C6 H12O6 o bɛ bɛn forme o ye formule dɔrɔn de c'est comme carbone 6 hydrogène 12 oxygène 6 o bɛ bɛn sukɔrɔ ma o de kama mangoro sukɔrɔlaman don parce que mangoro den min bɛ kan ka falen anw ye gaz carbonique min bɔ ka don yiri kɔnɔ yiri y'o de fara ɲɔgɔn kan k'a fara hydrogène kan min bɔra ji la ka sɔrɔ k'a kɛ sukɔrɔ ye parce que fɛn o fɛn n'i y'a dun diɲɛlu bɛ maga la a dilannen bɛ ni élément dɔ de ɲagaminen ɲɔgɔn na gaz carbonique CO2 o ye carbone ani oxygène ji H2O o ye hydrogène ani oxygène o élément de bɛ diɲɛ na n'i ye tile ta o ye hydrogène ani hélium n'i ye fiɲɛ ta fiɲɛ ye par exemple nitrogène ani oxygène nitrogène comme 80% n'i ye bɔgɔ ta o ye minéraux ye i bɛ ji fara kan i bɛ fiɲɛ fara kan fiɲɛ fana ye azote kelen de nke nitrogène quoi nitrogène ani oxygène en même temps i b'a ɲagami tuguni mun na tuguni ji b'a la H2O fɛnw bɛɛ ye fɛn ɲagaminen dɔrɔn de a si tɛ kelen ye a bɛɛ ye élément différent ɲagaminen ye o bɛɛ b'a yira k'a fɔ tile bɛ yɔrɔ min énergie bɛ jigin ka don yiri kan photon bɛ yiri gosi a bɛ ji kari fila ye ni ji karila ka hydrogène ni oxygène bɔ ɲɔgɔn na a bɛ électron bɔ électron bɛ don machine dɔ kɔnɔ k'olu pousser ka hydrogène ta k'o digi a kɔnɔ hydrogène digili a bɛ komi n'i ye ji ta k'a sɔɔri fɛn dɔ kɔnɔ a tɛ fanga d'a ma o fanga b'o machine pousser machine bɛ sɔn ka énergie bɔ énergie tɔgɔ ko ATP adenosine triphosphate o y'a tɔgɔ dɔrɔn de a bɛ se ka ko Madu bɛ Burama you know tɔgɔ dɔrɔn de don o énergie de b'a to ni yiri ye gaz carbonique ta a bɛ gaz carbonique ta k'a ɲagami hydrogène na ka sɔrɔ ka azote fara a kan parce que ni azote farala kan dɔrɔn N farala kan dɔrɔn a bɛ komi amino acide kɔrɔ ye fɛn o fɛn ye sogomafɛn ye o kisɛ o de kama yiri bɛ fɛn saba de dilan a bɛ sukɔrɔmafɛn dilan an b'a fɔ o ma ko glucide tulumafɛn lipide sogomafɛn protéine olu bɛɛ ye carbone hydrogène oxygène ɲagaminen don a la o la ni a kɛra sogomafɛn ye azote bɛ fara a kan a banna an b'a fɔ o ma fana ko nitrogène donc nin bɛɛ ye mun de ye min b'a yira k'a fɔ dugu o dugu la tile bɛ yen fiɲɛ bɛ yen bɔgɔ bɛ yen ji bɛ yen maaw ye pelu ta ka arato ta ka buruyɛti ta jamana bɛ jɔ parce que yiriden bɛ yen ka ban mais ta yiri min ni n y'a da nin na a kɔrɔbayara a poids bonyana ni ji poids a bonya ni bɔgɔ poids ye mun y'o kɛ parce que azote an b'a fɔ o ma ko nitrogène a tɔgɔ de y'o ye N o min bɛ fiɲɛ fɛ dɛ o de samana ka don dugukolo jukɔrɔ cogoya fila de b'o fana na ni san pɛrɛnna sisan san pɛrɛn a bɛ azote de ci k'a bɔ gaz la ka kɛ ji ye k'a bila dugukolo kɔrɔ jiriw b'o min o de la san pɛrɛn ka ɲi dugu ma parce que a b'a to azote bɛ ci ka don dugukolo kɔnɔ a filanan min y'a majorité ye o y'a ye n'i ye nin bɔgɔ ta sisan i b'a ye sisan fɛn dɔw bɛ taama taama kɔnɔ parce que microbe b'a kɔnɔ o microbe ka baara ye min ye azote min bɛ fiɲɛ fɛ u b'o de sama k'a kɛ jilama ye k'a di yiri ma ka yiri bonya donc ni n ko ma mun de la yiri bonyana ni bɔgɔ ye a bonyana ni ji ye parce que microbe de bɛ dugukolo jukɔrɔ minnu ye fɛn wɛrɛ ta min tɛ dugukolo ye min tɛ ji ye o ye azote ye ani minéraux tɔ minnu bɛ duguma phosphore ni fɛnw olu bɛɛ bɔra fiɲɛ de fɛ ka jigin yiri y'a ta parce que bactérie ninnu microbe ninnu y'a transformé k'a kɛ fɛn ye min yiri bɛ se k'a dun ka yɛlɛ yiri fɛ o de fara ɲɔgɔn kan carbone o y'a ye an bɛ min don gaz carbonique min ta
oxygène min bɛ bɔ ji la hydrogène min bɛ bɔ ji la ani fɛn minnu bɛ dugukolo kɔrɔ ani microbe yɛrɛ ye fɛn min ta fiɲɛ fɛ k'u yɛrɛ fari dilan k'o di yiri ma yiri y'o dun yiri bonyana donc yiri fanga bɔra min a bɔra fiɲɛ de fɛ parce que fɛn bɛɛ bɛ fiɲɛ de la donc nin fiɲɛ kelen min ye fu ye o de farala dugukolo kan microbe yɛlɛma ka kɛ yiri la mun y'o fanga di mun y'o énergie di tile a falenna yɔrɔ jumɛn bɔgɔ kɔnɔ bɔgɔ ye mun de bɔgɔ ye bɛ kɛra yɔrɔ comme place dɔ dɔrɔn min ye ji ta ka fiɲɛ ta ka microbe ta k'o fara ɲɔgɔn kan k'a di yiriden ma yiriden in ka bonya ka janya donc n'a janyana a bɛ fɛn minnu bɔ o fɛn in a n'a yɛrɛ bi kan ka janya waati min o de bɛ tile ta tile photon de bɛ jigin o de tɔgɔ ko photosynthèse pourquoi a tɔgɔ ko photo parce que lumière kɔrɔ photo pourquoi synthèse parce que a bɛ fɛn dɔ de dilan a bɛ mun dilan a bɛ yiriden dilan donc n'i ye mangoro dun mangoro bɔra min a bɔra lumière de la tile ka photon min bɛ jigin a feuille kan feuille y'o de ta ka ji ci fila ye an b'a fɔ ma k'a ye électron bɔ a ye électron min bɔ o de ye fanga di protéine dɔw ma olu fana bɛ ko machine ka énergie créer ka énergie dilan ka fanga di yiri ma walasa a yiri ka se ka gaz carbonique min bɛ don a kɔnɔ parce que carbone b'o kɔnɔ k'o fara ji kan k'o fara azote kan o fana bɔra fiɲɛ de fɛ a bɛ fɔ ma ko nitrogène o de la n'an bɛ kan ka engrais san engrais tɛ foyi ye u ye fiɲɛ de ta ka fiɲɛ dumanma bɔra b'a la duman tɔgɔ ko nitrogène k'o don dugukolo jukɔrɔ k'o di yiri ma k'a dun parce que a bɛɛ bɛ fiɲɛ de fɛ n'i ye fɛnw ta sisan dumuni kɔrɔ ta sisan ka kɛ dingɛ kɔnɔ ka kɛ comme engrais olu bɛɛ dilanna ten de o kɔrɔlen ninnu parce que carbone de b'u kɔnɔ azote de b'u kɔnɔ min taara dugukolo ka kari ka kɛ fɛn ni yiri bɛ se ka min dun a bɛ komi n'i ye dumuni di den ma yɔrɔ kɔrɔ i tɛ se ka sogo d'a ma i bɛ sogo nɔɔni de k'a d'a ma pour que a ka se k'a dun a bɛ komi yiri fana de bɛ nɔɔni ka d'a ma parce que a tɛ se k'a dun ni fɛn dɔ ye bon n ye nin video kɛ fɛn kelen min kama k'a fɔ jamana o jamana tile bɛ yen fiɲɛ bɛ yen dugukolo bɛ yen ji bɛ yen kamalenkɔrɔ cɛbaw ni musobaw kan ka fara ɲɔgɔn kan ka daba ta ka pelu ta ka arato ta ka furannan ta ka buruyɛti ta ka dugukolo baara ni dugukolo ma baara jamana min kɔrɔ a jamana tɛ se ka taa ɲɛ tubabukan bɛ se ka fɔ discours bɛ fɔ takasi bɛ fɔ papier bɛ signé fɛn kelen de bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la jamanadenw ka dugukolo baara nin fɛn naani bɛɛ ye fu de maa si t'a sara maa si tɛ tile sara maa si tɛ fiɲɛ sara maa si tɛ dugukolo sara maa si tɛ ji sara sanji bɛ jigin i tɛ a wari bɔ tɔgɔ de fleuve bɛ jigin tɔgɔ de les fleuves bajiw quoi voilà bajiw bɛ jigin ok i t'a sara mer bɛ yen ji bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen donc jamana o jamana n'o b'i bolo i kan ka taa ɲɛ ne ye nin video kɛ a k'a faamu dɔrɔn photosynthèse ye min ye yiri bɛ falen o de la n'a yiri turu ni yiri tɛ tile sɔrɔ a tɛ se ka falen ka ɲɛ parce que tile bɛ komi énergie de min bɛ di yiri ma ni yi tile ka dɔgɔ a tɛ falen ni tile ka ca fana a tɛ falen parce que ni tile ka ca énergie bɛ caya ma fanga bɛ caya ma o de kama parce que tuma dɔ la fana ni yiri bɛ kan ka falen ni yiri y'a yɛrɛ dayɛlɛ tilegan fɛ a bɛ évaporer maintenant ma question min laban n bɛ min répond o ye ji ye n ye ji min kɛ yiri in na n ye yiri peser n y'a dɔn ko ji hakɛ min kɛra la o tɛ yiri kɔnɔ o taara min o de évaporer la a bɔra parce que jiri fana bɛ nɛkili de n'a nɛkili la a bɛ oxygène bɔ a bɛ ji fana bɔ ji bɛ évaporer o ji min ko komi ji kisɛ komi H2O n ye forme min fɔ o kisɛ an b'a fɔ o ma ko humidité o kɔrɔ sumaya min bɛ ji kɔnɔ o de la ni yiri ka ca yɔrɔ la sumaya bɛ yen ni yiri tɛ yen funteni bɛ yen parce que ji bɛ ja fiɲɛ bɛ ja ji tɛ fiɲɛ na o de kama yiri turu c'est important n ye nin kɛ fɛn kelen nin kama n b'a dɔn video janyana dɛ baara janyana mais n y'a kɛ parce que je me suis dit que nin video in n bɛ fɛ o k'a faamuya yiri turu ani yiri falen a bɛ kɛ cogo min o dɔrɔn de bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la j'espère que a ye photosynthèse faamu photosynthèse donc c'est quoi c'est la transformation de l'énergie qui rentre dans l'arbre pour faire développer un arbre en cassant la molécule d'eau pour dégager l'électron qui active des molécules, okay, des protéines, pour produire de l'énergie qui permet de fixer l'azote, le nitrogène, à partir du sol et de l'ajouter au gaz carbonique dégagé par les hommes pour fabriquer tous les éléments de l'arbre. Okay? Les protéines, les lipides et les glucides. Voilà, donc merci beaucoup. Abo jija kan ni famille kosobe. Ni examen kera photosynthèse la manga jetuwashi. All right? Voilà, merci beaucoup. Akam ben c'est vrai et courage à tout le monde. Merci. On est Baraji.